Balimao Anyokma, très urgent et très bonne nouvelle et beaucoup de complots démasqués. Ah, bivido en cadre malien. Bien lundi 19 septembre 2022. Quand y a malien de Tchena Moussona, démissionné Makorobanyana. Amena information follow mindi ka fanyana ko anga premier ministre par intérim. Colonel Ablaye Maïga. Abena la maga do ke New York ya. Awa kabena New York ya no. Nations Unies na ko kana Mali défend. Opposant ma bo ko Shogel yani djien be bla nyogona aba Colonel Ablaye Maïga bena kola maga mu nyogo ma deli ka ke Mali yere histoire la abena donc Mali den yere kate Mali la bla djien mo chier Colonel Ablaye Maïga kabe na le New York ya no kana la magali ke malien o nouvelle folo nouvelle flana e jume nge malien président Assimi de Boraka inauguration doke ay Assimi Fokoy sadi ke faso den jugu be wo nci la wakati mina o ka sɔrɔ président Clara ka baara la o ka sɔrɔ président Assimi abe ka jamana abe aye douane mɔgɔw ka siège kura dɔ be no président Assimi y'a jɔ malien wari min donna la n'a fɔra ɲɛna a ka sefa milliard 4 ani kɔ président Assimi filɛ ko de don douane bureau kura min bɛ ka sigi douane siège kura min sigilen don a so kura min sigilen don an bɛ tila ka montage ka bɛɛ lajɛlen bɔ ka yira aw la an y'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna jamana in kɔnɔ ni mun kɛra an b'a fɔ ni mun maɲi fana an b'a fɔ ko nin maɲi o kɛni an b'o fɔ awa sinikɛnɛ seli maliyɛnw a ye nouvelle filanan mun sɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'i da ka sinɔgɔ m'a fɔ an na ko u ko barakasiw bɛ ka caya u bɛ ka taga mɔgɔw fɛngɛ k'u ka wariw bɔsi la kalabankɔrɔ ni yɔrɔ caman bɛ yen nɔ k'u ye mɔgɔ caman ka wariw bɔsi la ka taa bin mɔgɔ dɔw kan bandi minnu bɛ bingani wale la Bamakɔ kɔnɔna na ani Bamakɔ kɛrɛfɛ yɔrɔw la ko Mali polisiw taara ka t'i tɛgɛ da a réseau kan. Vraiment, aye Mali policiers fo Maliens, Mali policiers de flèche kati boloda les réseaux des malfrats. Amet la ka policiers ka communiquer, amet la ko kalan Maliens, aye Mali policiers fo. Anyo de fanango nous te sinogola. Ni transition moko be bara de la. Tantou bolo pia kanfon tantou bolo. Maliens, anyo nouvelle sabana mi soro kame yoroni mina sanno. Nebe ka kuma au fe yoroni mina Maliens. Aywa, Mali bombardement intensif et Bankasi Marala. Mali armée be ka bombardement intensif de ke ambe yoro mina ko bi wallahi armée be ka barake Malien wallahi Mali armée be ka seko ke mais ambe mu nya funyana dron la zone des 3 frontières parce que kunu français ni Niger surasu tara Mali nord la de o kuma ni e tien de mais siga kan français ka surasu ni Niger surasu tara do Mali nord la a kera awa be fo pion ne be transition supporter mais moi nete galon tege mogo yere ne yo kuma fo tien de do tiesi ti se ka soso awa o mogo te réseau in ka ki ben Mali nord kele ko ki ba maîtriser ni a ben na ne soro la ne de malien be nyele nay mo oro fo tiesi ti se ka ne bo linga ibi se ka renseignement do soro ni mais ne adamina benya o tiete réseau ka mu ya adamina nenya ne ka radaru be ngoi kuma do be ne te fe ko lubo réseau sans faire prévu de bene boulot mais ne to yira fin do be ne te fe ka fo ka armée démoralisée je suis très fier de l'armée malienne mais mu ye tien la zone des 3 frontières ayaw jija akata kampele pado sigi yaro Allemagne fana bora ka fo ko ale ka Allemagne bora kale bena ka vol suspend Mali kono Allemagne fana diminendo ko président Assimi koko Allemagne ko avion te wuli fo gu sara Mali la Allemagne fana dimina Allemagne ko kolu bena u ka fin suspension ke u ka volu tabulu la Mali kono parce que ko dusu kasilen be bi Allemagne ko dusu kasilen be bi Mali korobi donc amé président Assimi fo ama yini bɛɛ fɛ bɛɛ ka transition in dɛmɛ n bɛ sigi kuma in kan wallahi président Assimi bɛ baara la Maliens an ka Assimi dɛmɛ a ka baara la mais sur la base de la vérité an kana président dɛmɛ an kana galon tigɛ ka président dɛmɛ ne segu tora ni b'i dɛmɛ n b'i dɛmɛ tiɲɛ de kan mais ka dunu ni bala ta k'i fasa da n t'a kɛ bi n t'a kɛ sini awa sinikɛnɛ seli ye n b'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna dɛ k'a fɔ ko français ma don français ka sɔrɔsiw donna Mali nord la kunu pion kata opération ke awa mogo do ba dugu la yɛrɛ u nisɔn jara fana a prévu bɛɛ bɛ ne bolo ne t'olu bila réseau ka di minnu bɛ ka bɔ ko tiɲɛ t'a la bilahi talahi ne ka armée ka di ne di sinon ne tun bɛ bɔ n'a bɛɛ prévu ye sisan donc ne b'o fɔ mɔgɔ si tɛ ne bali k'o fɔ awa ne bɛ ka kuma domaine min kan cɛ si t'a maîtriser ni ne n b'o tiɲɛni fɔ mɔgɔ kana n tulokɔrɔla chauffer dɛ k'i ye nin fɔ yan fɛ dɛ parce que ne ta prévu bɛɛ de bɛ ne bolo ko dɔw bɛ yen ne ka armée ka di ne ne t'olu fɔ n t'olu yira mais tiɲɛ ye mun ye Faransi sɔrɔsiw ni Niger sɔrɔsiw taara don Mali dugu kɔnɔ kunu ka taa opération kɛ awa kɛra fana awa tiɲɛ de don ɲamɔgɔden
ore bisiki ka galon tege ki adongon galondo mais yere wolo to ke foka jien wuli yere wolo dem bay piensa ka wa ba be to atala fana awa me ka kuma fo tien de dunde malion ala ka barka do malila ala ka barka do asimila ka nyefo bela jelengena nouvelle duma mumbe no ambe ka nouvelle 500 ambe ku 500 ku ira awla donc anye nouvelle do fana soro ko américain ka sénateur do be no ogo ko ka sanction ke Algérie contre la ko Algérie ko obeka baraka ni irisuye aye kuma ina mede ko Algérie be ka baraka ni irisuye ko ka sanction ke Algérie ka sharia kura do de voter me Amérique jamana o jamana ne ebe baraka ni irisu de Amérique be sanction ta i contre la parce que américain ont été irisu fait donc si ça Amérique sénateur do de be non o bora ka fo président yana ko ka sanction ke Algérie ka Malion pour que ira la ko baraka be Mali la et Tchad ministre des affaires étrangères o démissionné la ka boka place là ko parce que koube ka janfa la be Mali contre la Malion ala be Mali fait akira be Mali fait awa ladina présent Mamadi Doumbia a bora aya ira kabe sa asimi no fait Ousmane Sonko noye Sénégal ka opposant bay Ousmane Sonko a bora kabe sa asimi no fait Aïcha connaît Assimi Fassada. Assimi, ala bi fait, akira bi fait. Malion bi fait, Africain bi fait, awanga do oublié. Mais moi, ne ka tien, ne ka fo. Aïcha si tene bokan. Ça, c'est clair comme l'eau de roche. Parce que ni quel est le niveau de là. Aïe tien fo moro nyana, akana galon tike moro yi. Français Kidali mina domina ne a fo domina Malion pora se vous trouvez kan jatike Français dona Kidali Français se vous be kan jatike Français dona Kidali o jatike o make Mali bete ka chola Mali te ka chola bia ne a mufa amatla ka toneta la Français dona Kidali domina de folo ni kumani fo ça ni Français ka betizunu ke ou ba ese ku be Français dogodi ne o mo be bona do non angana ni fo abena ke mo bena bla fanga contre la abe fo pion awa chini ngene seli ali français daji tout Mali dugudo ka nebe boka fo erizo kelen ka chesi te se kane balola mbo fo ka no bola de aye janfa mun ken na 2013 la français donné Kidali ne bolen ka fo groupe o wakati groupe WhatsApp kunte de Facebook groupe de kumbe il y avait le groupe ATT alternative o wakati où ye ne genga bo groupe be sans fait ko ne be ka mo jatike ko ne ko français donné Kidali ko armée malienne ma do Kidali almamu yo kutuba be keneka mais mogoshika intimidation nika pia kanika mana kanika faux il y a tellement de faux il y a des faux analystes au benu siki réseau ka uti fendo ou te fenkalama parce que baro bekele nga yereke ina foka be ko be do be te fendo awa kelen selebe kunguluma ka orodima enjigaw yaro ali basaw bebe ka do video kela enjiga siti se kana kibini ka kuma do segu tungara kungulula mba fo mbe sigaka mbe ka kuma femunka Chien de dou. Français donna Kidali domina nyafo. Moko ko me ka be jatege. Si ça français be ka bon Niger ka to ki duko ka takanga nord la. Me ko funa fo ou be ka ese ko munumunu ko zigizagi ke. Chesi tene bla o zigizagi konana. Anye français gen ba gen. Nete ka moko gen o be ngana ye ka dugulo keto kuma fo ne ba fo de. Anga no ko boro la. Pew ni moko mi afama odo ni moko mane fami awa ibe fami shi ibe ne soro sera la. Ne be ka mu fo tien de fana dou. Awa cheti se ka ne soso la. A terrorisou ye français gen français tara re soro Kidali Mali kona bengalon kuma. Français tara français ya daba kamadi français be toko nyinde la awa ko o dogole parce que anga surasu français kele nga surasu balikuto donc Kidali no fo domina ko be ka mogo jatike o jatike la banku daga o maka anga jamana be dinga klana bia donc anga baraka tienka ni mumbe anga fo mogo nyena anga solution nyina la o de faso joy mais ka mogo ko dogo galonka ntake awantala Malion anga tafe anga kuma nyuma fo Malion bela jele ni sonjale mbebi ko président Assimi Bora ka pondo le inaugurer et fenga do inauguration de Kebbi Malion Mali douane fenga do officier do jobi abe président Assimi fo ola a documentaire complet a flemme na kala awne abe je kala je nyongo fe donc anya gros titre munu fo amena essayer ka détail ou di malien dem bela jele nga famia douane aya la je Assimi Bara mi ke douane na anga yoro la je
Le 19 septembre, une date a marqué d'une pierre blanche pour les soldats de l'économie puisqu'ils se logent dans du neuf, une infrastructure de 5 étages construite sur 30 hectares située à Samanko 2 dans la commune du Mandé. Elle a coûté plus de 4 milliards de francs CFA à l'État malien. Et c'est le chef de l'État, le colonel Assimi Goïta, qui a inauguré la nouvelle bâtisse, une présence pour marquer toute la solidarité des autorités de la transition avec la direction générale des douanes. Garibou Pérou, Abdul Salam Bambara, reportage. Voilà. Donc, Malion, aya aketo de, mena oroni a révisé ça non. Ka nyefo anyana, mogo ka nyefo malien den belajena, biye lundi 19 septembre 2022. Mogo tobe manganchi la wakati na kasura président Assimi be bar la lebe faso jodi la. Malion, président Assimi douani yoro kura mi jo sisan non. Mena video kala anga je kala je nyon fait. Président Assimi be bara la de ama foko Ablaye Maïga Farabe dans le New York ya abena do zera de ka foko Assimi te klongela donc malien anga nyoro kala anga je kala je nyoko fe mali douane fenga kura mi ama fo bravo à Assimi. Le 19 septembre, une date a marqué d'une pierre blanche pour les soldats de l'économie puisqu'ils se logent dans du neuf, une infrastructure de 5 étages construite sur 30 hectares située à Samanko 2 dans la commune du Mandé. Elle a coûté plus de 4 milliards de francs CFA à l'État malien. Et c'est le chef de l'État, le colonel Assimi Goïta, qui a inauguré la nouvelle bâtisse, une présence pour marquer toute la solidarité des autorités de la transition avec la direction générale des douanes. Garibou Pérou, Abdul Salam Bambara, reportage. Très attendu, le président Goïta arrive à Samako 2 dans la commune rurale de Mandé. Ici se dresse un imposant ouvrage architectural. Il comporte 5 niveaux R+4. C'est le siège de la direction générale des douanes. Le président Goïta passe en revue la troupe et se dirige au pied du monument aux morts. En souvenir du sacrifice de l'agent des douanes, le président de la transition dépose une gerbe de fleurs avant de s'installer. Après avoir reçu des mains du ministre de l'économie et des finances un coffret de douaniers en guise de témoignage et de détermination, le président Goïta a décoré 35 agents de médailles de mérite douaniers. Ces distinctions traduisent la mise en application en si peu de temps du décret instituant la médaille d'honneur des douaniers pris en Conseil des ministres. Un des faits marquants de cette journée mémorable est la coupure du ruban symbolique, la découverte de la plaque inaugurale et la visite des locaux. 147 bureaux, 2 salles de conférence, 2 ascenseurs, une salle multimédia, 2 escaliers de secours, une salle d'archives et un réfectoire pour 100 convives situés sur la terrasse supérieure. C'est la première fois depuis l'indépendance. Sur une superficie de 30 hectares, l'infrastructure a été construite spécialement pour abriter les services centraux de la Direction générale des douanes, les centres de formation d'expertise technique, des logements d'astreinte et un parking de 300 places. Elle a coûté plus de 4 milliards et demi de francs CFA au budget national. Avec ces nouveaux sièges, on retient que les douanes se modernisent et s'adaptent aux besoins des Maliens, ce qui n'est pas en déphasage avec le défi de l'émergence. C'est avec une légitime fierté et un devoir accompli que le président prend congé. À la sortie, une foule nostalgique l'attend. Le président Goïta descend de son véhicule, il se lance dans un bain de foule. Il salue la foule ravagée par la joie d'avoir été si près de son président. Voilà. Donc, Abela Djelia et Sano, Jama de Bora ka tegere fo Assimi ko wara. Anyo de fo Abela Djelia na kui. Assimi be endo, Assimi be fo, na Assimi korla wakati mina, amba soro ka Assimi boy kana ni moko were. Assimi te bola ngo, awa Assimi takato te oroshi. Assimi te ta oroshi koi, Assimi be ende koi. Bouge pas, non pas bouger. Assimi te ta oroshi, mbo fo Abela Djelia na. Même munye fo Malien ngena. Mais mon y'a Malien ngena, jamana te John Kalunka. Ni be mogo fe, iba demedi. Mogo demedi korote ka guitare ta ka fasada. Mbeni fo video mani bengena, mbeni fo horon bengena, mbeni fo yere wolo dembela jelingena. Ni be mogo fe, bila demeni tien. Ni toura mogo ko. Parce que Mali tellement yé Mali chi. Abe fama be kono. Ni eba ale fedro e kanga ale fasade da dongodo e kanga guitare de ta dongodo ka président fasada ni président be erreur la ayala ke ala na kira kama au ka fo ni mum fana be au ko fo
aka solution fana di mɔgɔ mun b'i fɛ o de b'a fɔ k'i ka nin ka ɲi mais n'i ka mun ma ɲi a b'a fɔ a man ɲi a b'a fɔ mais n'i y'a kɛ tan fana a bɛ ɲa o de b'i fɛ mais i jogofin escroc ni escroc tuguri kɔ a b'a fɔ k'i ka fɛn bɛɛ ka ɲi bilahi n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna ne gɛnna ni mɔgɔ min nana n'a bɛ dumuni sɔrɔ bolo a bɔ guitare ta k'o fana fasa da o de ye escroc ye awa ne tɛ escroc ye ne bɛ se ka kɛ ne tɛ ko diya mɔgɔ caman ye transition kɔnɔ mais foyi tɛ ne changer ni ne filila peut-être n bɛ n ka fili corriger parce que nul n'est parfait mais wallahi bilahi ne tɛ guitare ta ka mɔgɔ si fasa da Mali ko in na bilen personne n'est parfaite ne ma dafa Asimi ma dafa aw minnu bɛ ka kuma aw ma dafa an bɛ mun ɲɛfɔ ɲɛna an ka baara kɛ tiɲɛ kan jamana si tɛ jɔ nkalon kan jafa de bɛ Mali contre la dɛ n tɛ dogo aw la dɛ Asimi ye baara ɲumanba in kɛ et police mɔgɔw fana bɔra tellement transition in bɛ ka baara kɛ u bɛ ka amalgame fɛn fɛn fɔ Bamakɔ kɔnɔ ka mɔgɔw ja tigɛ bandiw bɛ ka attaque kɛ Kalabankɔrɔ bandiw bɛ ka attaque kɛ yan fɛ wo wa an sara Adama fana bɛ ka kule yan fɛ Adama bɛ ka bɔ ka fɛngɛ kɛ an dɛsɛra an yɛrɛ kɔrɔ Maliens Adama bɔra a ka kuma communiqué in kɛ a vidéoman caman bɛ transition kɔnɔ u ma bɔ ka kuma Adama ko kan parce que y a les complices au sein de la transition minnu bɛ ka Adama kɔdugu mais wallahi ne bɛ se k'u tungara n b'a fɔ u bɛ se ka ne kɛ gɔn kelenna bila ye oui u bɛ se k'a fɔ peut-être Segu Tunkara bɛ ka Adama gosi an bɛɛ ye kan kelen an tɛ kan kelen ye dɛ ayi ni Adama kelen de sanogo bi Afrique bɛɛ parti kelen mun fɔrɔlen ka tɛmɛ Adama kan o tun ye ANC de Afrique du Sud parti Nelson Mandela ka parti ANC mana bɔ Adama de tun ye deuxième parti le deuxième parti le plus fort de l'Afrique après l'ANC ANC ye Afrique du Sud jɔ ka Afrique du Sud jɔ ka ban mais Adama ye Mali ci de a bɛnna la cɛ Adama bɛ taa communiquer kɛ kunu ka Malien bɛɛ ja tigɛ Adama de communiquer kɛ kunu ko Mali dɛsɛra ko attaque bɛ ka kɛ fan bɛɛ k'an mago bɛ MINUSMA ka dɛmɛ la an mago bɛ ONU ka dɛmɛ la an mago bɛ ne mana miiri o communiquer ka kɛ parmi les activistes de la transition dɔw y'a kɛ i n'a fɔ foyi tɛ yen wallahi namara bɛ transition in kɔnɔna na ne kɔni bɛ taa fɔ bi mɔgɔw tɛ da la bi mais don dɔ la mɔgɔw bɛ ne ka nin vidéo ji mais bilahi n'aw bolo kan ni Adama de ye kelen ye a bɛ tila ka dɔn kɔfɛ kan ni Adama tɛ kelen ye Mali jugu ka ca Mali la bi i m'a ye ONU y'a dayɛlɛma ONU kun bɛ ka ONU ye tiɲɛ fɔ Mali ɲɛna ONU tilara k'a dayɛlɛma tuguni parce que ninnu b'i ka jamana ci nkalon kan an bɛ tiɲɛ min nɔfɛ olu tɛ tiɲɛ dɔn u ka ko bɛn nkalon pour que ka yirala ko Mali ko mɔgɔ wɛrɛw bɛ Mali fɛ Tchad ministre des affaires étrangères o de filɛ ka démissionner ka bɔ a ka fonction na parce que u ye réunion de kɛ Maroc u taara Maroc ka taa réunion de kɛ yen a kuma bɛɛ tɛ se ka fɔ réseau sanfɛ sinon crise bɛ dɔ faga bi bilahi talahi Makɔrɔ bɛ ka taga terroriste Boko Haram n'o ye Nigeria Boko Haram ani Seleka terroriste groupe min bɛ Centrafrique k'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u bɛɛ armé k'u bila ka na Mali nord la ne Asimi bɛ se a ka Mali base ba bɛɛ bila ka taa Mali nord yɛrɛ la bi ne ka kuma kun filɛ nin ye ne bɛ ka alerte de di ne tɛ ka mɔgɔ ja tigɛ ni crise karisaki bɛ mun na ka na n ka vidéo lajɛ mais mun ye ne b'a fɔ tiɲɛ ye mun ye u bɛ fɛ ka Mali nord bɔsi an na de voilà la vérité awa n'an ma an ka force bɛɛ bila ka taa nord la n'u ma nord bɔsi an na ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ u bɛ ka groupe armé baden de bila ka na san bi Mali nord la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna wallahi ala je ne le dis pas pour faire effrayer quelqu'un farafin degelen bɛ mun na depuis an mɔkɛw tile depuis tubabuw nana k'an dɛmɛ ko dumaniw na misiki dumaniw ni dɔnw ni kumakan dumaniw an degelen b'o de la koyi bon o tɛ jamana jɔ ye i m'a ye an bɛ kɔfɛ diɲɛ bɛ ɲa hali Amérique kɔnɔ yan ni attaque kan ka kɛ yɔrɔ dɔ la Amérique radio sow b'a fɔ a télévision sow b'a fɔ ko n'a taara nin quartier la ko terroriste bɛ sɔn ka taa attaque kɛ nin quartier la e ma Américain ka ambassade bɔra don min na ka fɔ Mali kɔnɔ ko attaque bɛna kɛ Bamako mɔgɔ caman bɔra non Amérique bɛ ka Mali jatigɛ de mais u b'a kɛ hali Amérique kɔnɔ yan hali Amérique yɛrɛ kɔnɔ Américain bɛ message bila don dɔ la yɛrɛ dɔw tɛ sɔn cɛkɔrɔba musokɔrɔba san 80 u tɛ sɔn ka don terrain métro kɔnɔ parce que gouvernement b'a fɔ k'a kana don métro kɔnɔ métro ligne dɔ bɛ yen n'o man ɲi gouvernement b'a bila ko non ko terroriste dɔ bɛ munumunu na yan yɔrɔ la k'a kana na yan mais n'i y'o fɔ Bamako dɔrɔn u y'an jatigɛ u bɛ ka kɛ tan aw ni ala cɛ jamana bɛ se ka jɔ ten mais ni tiɲɛ de bɛ fɔ aw ɲɛna o c'est à dire f'an ka yɛrɛ dege ko ni an bɛ kɛlɛ min na kɛlɛ in bɛ se ka san 100 ta
Asimi be taga ka boy ka soro Mali ma ke 100% mbo fina ne se butu ngara be sa ka soro Mali ma ke 100% peut-être en denw na modew ne be se ka kɛlɛ in tɔ la ban ni ye kɛlɛ dɔ de daminɛlen ye pour que kɛlɛ in barika ka don kɛlɛ in na mɔgɔ Mali ci mɔgɔ ni farasi kasa b'a fɛ Asimi kan ka bɛɛ de gɛn ka taa kɛrɛfɛ wallahi Adema tɛ Mali fɛ Maliyɛnw Adema ye communiqué min kɛ kunu an balimamuso dɔ bɛ yen nɔ an bɛna a ka vocal kala aw n'an ka jɛ k'o vocal lamɛn ɲɔgɔn fɛ aw ka dɔn k'a fɔ Adema Mali fagabaga n'i bɛ Mali fagabaga saraka bɔ i b'a di Adema de ma bilahi goya in tɛ k'a fɔ ko Adema ko ka goni a ye nin yɔrɔ lamɛn Maliyɛnw. Au moment où comment dire, en Amérique, nous sommes sur la sellette, le Mali est sur la sellette, l'Adema ne trouve rien de mieux que de faire un communiqué selon lequel la situation est gravissime. L'Adema ne fait que constater. Donc, quand il y a une transition, mais mun y a une transition, Malien, mais c'est qu'il y a une fois. Billet lundi 19 septembre 2022. Malien, quand il y a une transition, ambe oro mina bi. Uku mogo na te Mali fe. Uku kasa halu kasa kana gerula. Adema ye kuma mun fo. Adema ye kuma mun fo. Mena Adema ka kuma kan kala bela jeli ba me. Mais siga katuguni me bitati fo. Billet lundi 19 septembre 2022. Mali Adema keleme ka Adema ye communiqué mun ke. Ayam balmamuso do ka réaction na je. Adema ye comme ay dusukasi mi da mogo ka. Aw nanga je ko la me ñongo fe. Au moment où comment dire, en Amérique, nous sommes sur la sellette, le Mali est sur la sellette, l'Adema ne trouve rien de mieux que de faire un communiqué selon lequel la situation est gravissime. L'Adema ne fait que constater que ça ne va pas. Voilà. Que depuis le départ des Français, on est dans la tourmente. Voilà. Mais moi, j'aimerais que l'Adema, devant l'histoire, devant le peuple malien, face à l'histoire, dise que c'est le mouvement démocratique qui a démilitarisé le nord de notre pays. C'est le mouvement démocratique qui a détruit nos armes à Tombouctou au cours de ce qu'il a appelé la flamme de la paix, qui a conduit le pays à la guerre. Voilà. D'ailleurs, Tombouctou n'est pas très loin de la zone des trois frontières dont il parle avec autant d'aisance. Voilà. Que l'Adema reconnaisse que c'est elle qui a sous-équipé, sous-financé notre armée. Voilà. L'Adema et le mouvement démocratique de manière générale, jusqu'à Ibeka. Que l'Adema reconnaisse que c'est Djongunda qui a fait appel à la France et qui n'a pas osé avoir le courage de leur dire je m'en tiens à la première lettre. Que l'Adema accepte ça. Et que l'Adema, dans ses communiqués dont il a le seul, dont seul lui est capable de faire, parce que de communiquer de ce genre-là, dans un pays en guerre, ça donne à réfléchir. Parce que l'Adema ne se sent pas du tout concerné par la situation du Mali. Voilà. Pour elle, pour lui, cette situation est tout simplement chaotique. Voilà. L'Adema qui a participé à tous les pouvoirs. À tous les 92 à maintenant, même maintenant, ils sont au CNT. Donc ils sont partie prenante de la transition, mais ils sortent toujours pour dire des choses que nous ne vivrons pas. Que l'Adema dise que c'est depuis décembre 2021 que l'offensive a été lancée. Que c'est depuis la transition rectifiée que le Mali a dénoncé les accords que le mouvement démocratique, les accords uniques de défense que le mouvement démocratique a signé avec leur patronne, la France. Que c'est cette transition qu'il a dénoncée. Voilà. Et qui est en train
déjà notre armée. Parce que Alpha a osé organiser une session spéciale pour faire de son fils un officier supérieur. Voilà. Ce qui n'est pas bon pour le moral d'une armée. Voilà. Donc, Maliens, en balamuso de Boraka ne comment il faut ça, Bella Jelly, mais c'est ça non. Donc, en même temps, il faut Bella Jelly, Béa y est sans, Mousso y a une réaction que ça, Bella Jelly a mis sans. Donc, il y a Adema et Munganga Jamanala. Est-ce que vous voyez? Donc, même il faut Malien de Bella Jelly, Mali Viruman Bella Jelly, Anga toi, Simiko, Anga Dua Ukai. Voilà, il j'en fais qu'à ouli. Negen me mena be détail abebe réseau sans fait ne ba kuma fait abebe réseau sans fait katla ka fo awnyana tukuni e ameoro na sanno pays dogona armée ken be ka succès ba de ken tendu ko la armée be ka siko ke asimi be ka siko ke polisu yere wulla ka taka bara chamanke donc malien mena vidéo do fana boka ira aw bela jelina asimi fasa kura do be ka bossa asimi président asimi fasa do bora ni ala sonama a vidéo be na bo ateme donc anga rappeur do de abo mena oro ira wala ma banapeu Kaira présent Simina que tout le monde est avec lui. Donc quand il faut bela jelingena mais anga to ka tien fana fo mbe seginga kuma kan o de différence be no ni mo ko chamanche ni mu moyen ne ba fo bo chama fana be ul digele me tegere fo de la mente jugula donc malien amena ko Tchad ministre des affaires étrangères mena ndado document do la malien do be so ka kashibi ko Tchadien ka le ministre le billet lundi 19 septembre 2022 ko Tchad ministre des affaires étrangères démissionné là ou est réunion de ke Maroc et malien kuma chama be inde ou be fait de 600 ni terroristes nana Mali attaqué ni terroristes dugu ni terroristes be ko ga dugu attaqué ou ko o dugu la mo beka alliance keni o mo wiye pour que ou kana se ka Burkina pour que ou kana se ka Tchad attaqué pour que ou kana se ka dugu raw attaqué mais nous nana Mali attaqué parce que Mali est monnaie du Francila France be ka taga tuwa farafin dugu de faranyon ka sisan ku kana Mali de ale ka nofe kele ale ka vengeance kele aye ni yoro aye ni vidéo yoro ni teke c'est très important France be ka pays africain be de faranyon ka ou be ka ta nyonye Maroc ou ye réunion floqué Maroc le ministre des affaires étrangères tchadien malien ko El Hadj atoko ere aya ke tunga toko boka iraula atoko Chérif Mahamad Zene aya fo Tchadi président ngana Idriss Déby dengue ngana ko tubabu ki e faye munga tubabu ye ketse ka tubabu ye comme euro mina bi kanga na son tubabu be ka communiquer kanga na soama ko et puis ko Mali be ka ketchuga mina ko ni ay ko Mali ko do Francila ko Franci nafa ko nafa fo ite Francila ministre des affaires étrangères ko président ma Tchad ministre ko président ma ko président ko ni sigre ki ka jamana ko donc hami ki be barake nodi ko asimi fle Mali kono bi ko asimi ko kadi Afrique paye parce que Malien ka hami ye munye ko asimi be ko bara de ke Tchad président aka ministre des affaires étrangères ale ça dit que ale bora ko de fo président kunturu nyana président e munkala makoron bolé akalama makoron ko Tchad président ma kaka ministre mumbe ka pousser ta kaka ministre ngenga boy ma srana ama ministre boy aye ministre toi dana ate foyi sarala parce que a ko kadi Tchadien unye chien foladu abina fo asimi nyogona si malien Tchadien de fleninge Tchadi président de flek kaka ministre den krefe ma ma gen quoi Tchade bora ka lettre de démission ke malien ako ale tsekato barala a bora a klara ka yira tuguni ou be fe ka Tchadi surasu fana blaka taka Arabie Saoudite ou kata kele ke Yemen ou be fe ka Tchadi surasu olu ka teria keni mogo jugu nunu munu be kana Mali attaquer au même moment
Macron keleme kataka Seleka ou ka terroriste groupe do be no abe Centrafrique atoko de ko Seleka. Ko Seleka au groupe ani Boko Haram mo munu me Nigeria ko Assimi keleme kataka frère Assimi keleme frère Macron keleme kataka olu de recruter 600 ko lu kana Mali de attaquer 600 ou be fait ka génocide de ke Mali kono kana fagali ke Mali kono fo Malion ka traumatiser fo Malion ka foko ala Farasi nan deme nante an satolado ou be fait ka Mali kangadi ou be fait ka Malien don fagadi ou be fait ka Mali nyama nogoside ou be fait ka na terroriste fagali de mo nyugo ma deli ka ke depuis dien ka da billahi ni ala che ou be fait ko de ke Mali la o de ko so ngawma ngo bana kumben ka fsani bana frake ay ni vidéo ay ni partager dien be ka so. Moi je suis un politologue géopolitologue même façon fait mais voilà comme teta munko ne tay ka jamana ko nyamogo ka funina ni de be ka ke ko na te armée keni arrangento fo parce que kuma do fora masongo lu publier ntolu ke mais moi tien na teta ka dan ambo tien ni fara fo nyoko nyana de tien do be ka nga fo na marcela ngalon ka ambe ibeka la digi anyende ke ibeka la non na ngin fo ambe ibeka paraphrasiliser ngo tien ngone tola bentai ne di ne temo donte tuku moko ko sakade ne ken bi deme tien de ka ni ne famia ko me ki deme tien ka odu mais ni ko fo ka guitare de ta o koro itano ne tambashi ne to ke jiem ko shi ne ken bi deme ala ba do akira ba do je suis très ne be ka deme muda simika ne ate moko la rezo ka mu be ka ke mais do bolo deme koro de ka to atiki ko nto de ke quoi parce que ne kalane no ne assimilé parce que do bolo confin do bolo ko ni président mu fo ko e coroner kuma kadi confin do bolo ko président mana mu fo ko de tien no e tien an kumeto ibeka ko muna nla ibeka ko parce que aya a djenge na di donc na e président sur président mu kan en bas suit de près bi Assimi kadine bilay malion o kelebe ka jafa kura min ke mena kala aw na anga na me nyogo fe et Tchadi ministre des affaires étrangères bora janfa in kalama ako kalete Mali janfa ako Tchadi présentement Idriss Déby Dengama manifestation kera Tchad ou ya mogo keme flani ko de faga Tchadi président Dengé magoro nye téléphone chama dron ko aka kaka marafaka ou goshi aye marafachi aye Tchadia mogo keme flani ko faga pour faire plaisir à Macron. À la ministre de Kama, le ministre des Affaires étrangères, Chérif Mahamad Zene, à ko ama, Kameoro Minabi, ko Francibe qui blasera du Goudoka, qu'on y est srenta, wallahi bila, Afrique bébé tegaïla. Kone kenintala, ou bega Janfa beglam Marok, Maroko Kelengele nila. Bega tien de fana, mena Janfa in kala, Malien bela jele kala mede. Aouné anga je anga nyoro la messi sanno munebe sanno ou keleme ka janfa jume de préparer Mali contre la janfa in sebene flé ne ma sebende anga Mali journaux be asene ne bora kalama mais ne ma green ka fo parce que ni ne a fo ba fo ko ne ka teli mais ayeta maliweb.com na ayeta Mali Actula ne be ka kuma mun fo ni galon de do abeta soro Mali journal kono parce que konfi chamate journal kala chama bolo ko ne be kuma kun fe di ayeta ne be ka kuma mun fo ne te ka kuma kun fe de ne be ka kuma fo abe journal kono donc a yoro flé yoro la mena yoro bo 100 kayira abela jelina anga je ka kala nyoko fe pour commettre son génocide au Mali. Le président Macron recrute dans les rangs de Boko Haram et de Seleke par Inter Bamako 19 septembre 2022. L'avenir politique du Mali s'adapte sans se dédire. Après le Rwanda en 1994. Après le Rwanda en 1994, le Mali est dans la ligne des mires du président français Emmanuel Macron. Il se prépare à commettre des crimes, des génocides au Mali pour signer son retour avec fracas afin d'installer au pouvoir ses hommes de main et de traduire devant les instances internationales de justice les autorités de la transition dont le président Assimi Goïta. Au Kora Djumeni, France be feka mune kessan non. Ima adema mogoye obeka boka kule kante sangere koroa. Donc adema bo fo sisa. Et oni bo jatimine. Naman kolosi nous tara fagali ke noir la. Ni fagali tiara noir la. France be intervention militaire ke ani a jamana autant jamana be wuli. Quoi en balma munu men noir la ko mago be demela. Ko Mali armée desera. Billahi be ka tigne de fo onyana. Moko chamante ni yoro fo mais segu tungara be ni yoro fo. Plan wodi. Ou be terroristes armés
Macron be fait kata terroriste groupe de be Centrafrique ko Seleka ani Boko Haram abord de armée sans kono jigi Mali Nord la ou ka fagali ke kamalion faga no kara France be soroka wuli kana intervention ke o don France ni Niger mata Mali Nord la bo ya damenendi France be ka intervention militaire de préparer ni chuyanna ni ne oye ni ne mo fo o koro ka fonte tungara de halala yi ni mo me famano ye fa ni mo man famano ala kana ko jayi. Je ne vois que le Mali et non moi-même. Parce que Tchaman Kongolo, Tchaman Nyekse Bou Tombarad là, ou l'outenant ne famille. Awani Ngoro ne be formé Sigaka. France y intervention militaire d'amener Mali Nord là déjà. Moko kana minimiser de. Ou bout ton adrobot, ou ba se kentouri Mali là. Quoi ka quelqu'un on fo. Bila ne ba fo. Je vais jamais trahir ce pays. Et je vais jamais rentrer dans les cacophonies pour faire plaisir à qui que ce soit. Je ne vois que le Mali. Et rien que le Mali. Moi, on fa kanoko bula. Bon, Macron be ko plan de tracer ça non. Anga oro kalan kala jere. Donc ni génocide kera. Adema mo be boka manganchi. Parti politique ton fara be manganchi. Ou be Assimi N'Ganga bo fangala. Nous Assimi N'Ganga bo fangala. Adema be na sigi fangala parce que le premier vice-président de CNT est Adema Mogodi. Non nana fangala sani Adema e fangata sisa. Adema be Franci wole comme Franci kana Mali Nord libéré comme Mali dessera. Au plan de bi. Voilà, nous ne faisons pas intervention militaire de on a minimisé. Donc, on a comment Tokala. Maliens, auquel maintenant, ils auront pour mission d'attaquer le Mali et de massacrer une ethnie pour justifier l'intervention militaire occidentale. C'est ça. Ou bien terroriste groupe pour armée Libéria. Ou bien terroriste groupe pour armée Dougoun Toka Borangono Dougoun Nyonche. Maliens, mais ils auront une fois, mais c'est quand. Et bien lundi 19 septembre 2022. Ne se goutouara kuma kantere. Mali journaux bede ka sebenbi. France be ka intervention militaire de préparer Mali contre là. Est-ce que vous voyez donc France be ka mou ke ça normalement mais sige aroka malien den bela jeli kame. Bien lundi 19 septembre 2022. Et Mali Web oya a publié Mali Actu fana a publié. France Tara avec Macron be ka taka terroriste ou recruté di Centrafrique ani Nigeria ku bla kana Mali Nord la. Ou be fagali ke. Nu ye fagali ke. Mali jugu be bo ka foko Mali desera. Ina fo adema na nyona su. No kera sisan France be intervention militaire demandé. Kono France sura su tara Mali Nord la. Ne kelen dron ne karala ka fo. Ne kelen da fo. Mais ou be ka fo ibe kan jatege. A biel ka kuli. Mais moi, ne m'a fait, à ce moment-là, journaux font un non. Avec journaux, bébé. Parce que bah, tchaman ben non. Tchaman n'attend de sur la soupe quand trop quoi. Jusqu'à ce que alloué tient ou te fait comment faut comment m'a dit aller sur la soupe là. Bon, moi quand dit tient fin na quoi. Mais quand tient des fois na. Billahi tallahi ou be fait intervention militaire de quoi. Français intervention militaire a d'amener déjà. Parce que Francis sur la soupe tara kuno Mali Nord là. Ou tara domina. O dugu mogo do a jaru ye ne ba kalama. Abe prévu benebolo. Amene to lublaw. Na o blatro chokoudi. Parce que Djembe ben nadje, Sénégalo ben nadje, Malien ben nadje, Ivoirien ben nadje, Macron ben nadje, mais ne korobe ne tolubla. Mais ne be ka mogo la somidi. Ah norkoin. Ni tchétché il flince ngoro drombi d'ici kari. Mo fo bela jelengena. Moi je ne veux pas de koko là. Anga jamana be ka clanadi. Anga jamana de be na clana na man koloshi. Parce que Assimi erreur ba de ke kama ministre ka mandat est renouvelé. En même temps aussi, Francis Sourassou ka bofo Niger kana. Aya la journaliste mu fo yandade. Ne se ko kuma kantere. Mena kala a una angala ben nyoko fe. Journaux ye mu sebe. Pour commettre son génocide au Mali, le président Macron recrute dans les rangs de Boko Haram et de la Seleka de Centrafrique. Boko Haram du Nigeria et les terroristes Seleka de Centrafrique. Après le Rwanda en 1994, le Mali est dans la ligne des mires du président français Emmanuel Macron. Il se prépare à commettre des crimes de génocide au Mali pour signer son retour avec fracas afin d'installer au pouvoir des hommes des mains et de traduire devant la CPI ou les instances internationales de justice, le président Assimi et les autres membres de la transition. Donc c'est ça. Ou bien Mangambachi, nous y Mangambachi sans ou bien Tanga Moro Fara Mali Norla. Nous y a Moro Fara Mali Norla. Adema Moro Beboka public, Adema Moro Beka Franci publicité de Kemé Moro Chamante Kaoroni. Mais ne bela somi. Donc, ni moun darane ka kuma la odo, ni manane ka kuma la ala rek na tuika dala parce que don la bet la kane wule kone ndefo. Francité ka surasu bo Niger kana.
awa ya daminɛ di don dɔ bɛ kala dɔrɔn u b'a fɔ ko tiɲɛ na kan dɛsɛra adama bɛ ko sira de yira i ma adama bɛ ka kule kan mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ la adama bɛ ka fɔ waati kan mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ la waati min na o waati kelen faransiw bɛ ka bɔ Niger ka taga an ko bɛ ka taa terroriste kɛlɛ Mali nɔrɔ la aw nana cɛ o ye ko jɛlen ye c'est à dire hakili di i mago tɛ ka taa kalan na ka nin dɔn quoi i sigi dɔrɔn i ka calcul bon ko bɛ ka coïncidence bɛ ka kɛ cogoya min na o waati kelen aw ne bɛ ka fɔ Nations Unies na ko Faransi de ye terroriste ye o waati kelen an yɛrɛ ka parti ba n'o ye Adema ye o bɛ ka yira kan dɛsɛlen no an yɛrɛ kɔrɔ ko Faransi kana dɛmɛ Faransi mun ni Asimi ko ko yɛrɛ de bɛ ka terroriste armé mais Ademaw bɛ ka bɔ ko o de wele bi k'olu kana anw dɛmɛ terroriste bɛ se ka terroriste dɛmɛ quelle contradiction quelle incohérence n ko hakili di kun de k'a la baara ne bɛ Mali ko la ne tɛ yɛrɛ ko la ne bɛ yɛrɛ ko la san b'a sɔrɔ miliyari bɛ ne ka compte la mais ne ka nin kuma in peut-être Ala kana diya mɔgɔ dɔw ye mais n b'a fɔ Français ka sɔrɔsiw taara Mali dɔ la kunu awa n'an m'an kɔlɔsi an bɛ nord in perdu n bɛ sigi kuma nin kan Maliens an ka taa fɛ donc a ye yɔrɔ jɔ u bɛna mun fɔ sisan nɔ et il y a déjà avec l'accord de certains dirigeants procédé au recrutement des combattants de Boko Haram a ye yɔrɔ lamɛn dɛ. Après le Rwanda en 1994, le Mali est dans la ligne de mire du président français Emmanuel Macron. Il se prépare à commettre des crimes de génocide au Mali pour signer son retour avec fracas afin d'installer au pouvoir ses hommes de main et de traduire devant les instances internationales de justice des autorités de la transition. Il a déjà avec l'accord de certains dirigeants procédé au recrutement des combattants terroristes de Boko Haram et des combattants terroristes de la Seleka, Boko Haram du Nigeria et des combattants terroristes de la Seleka de Centrafrique. Ils auront pour mission d'attaquer le Mali et de massacrer une ethnie pour justifier l'intervention militaire occidentale. Kuma bana peu. Donc, ou ben ça, ou ben attaquer que ça. Nous attaquer que ça non. Ou ben wuli. Toi vous ben wuli kana. Ko tchana ko Mali desara. Ko il faut que l'Ouganda Mali demedi. Toi ou be wuli kana intervention militaire ke ko tiena kantesi. Bon, angani yoro fana kala sam non. Amatla halibide a toi be non. Pour signer son retour avec force, le président français joue tout son va-tout après ses campagnes médiatiques mensongères destinées à discréditer la transition auprès de l'opinion internationale. Ces sanctions illégales, illégitimes, inhumaines à travers la communauté économique des États de l'Afrique de l'Est, CEDEAO, et l'Union économique et monétaire ouest-africaine, UEMOA, il est sur un autre terrain, celui des crimes organisés. Son génocide qu'il veut faire porter le chapeau aux autorités de notre pays est en train de prendre forme avec l'enrôlement des éléments de Boko Haram et de Seleka. Ils auront pour mission de massacrer une ethnie pour justifier l'intervention militaire. Les combats des deux groupes terroristes recrutés par le président Macron, Emmanuel Macron, se seraient déjà positionnés dans un pays frontalier dont le président a juré de venger la France. Ils auront déjà bénéficié de l'assistance technique dans un pays où Boko Haram se serait rendu coupable d'énormes atrocités sur les populations civiles. On apprend aussi qu'il serait encadré par des militaires des pays dont leurs contingents ont déjà servi au Mali dans le cadre de la mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilité au Mali, MINUSMA. Il serait plus qu'une question de délai pour attaquer le Mali avec pour objectif de décimer une partie de la population. Le recrutement des éléments de Boko Haram et de Seleka aurait été rendu possible avec l'accord de certains chefs d'État de l'Afrique occidentale et centrale qui voient d'un mauvais œil le combat noble que mènent les autorités maliennes de la transition pour une réelle indépendance de leur pays. Ils craignent une contagion malienne dans leur pays. Ils auront pour mission de procéder à l'épuration ethnique dont le crime sera attribué à l'armée malienne. Ce crime organisé par Emmanuel Macron donnera l'occasion à la France de justifier son retour au Mali. Elle exigera des enquêtes indépendantes dont les conclusions accuseraient l'armée malienne de génocide et tout cela sera joué pour demander à l'Organisation des Nations Unies, ONU, une intervention militaire occidentale pour arrêter et traduire les dirigeants de la transition malienne devant
la CPI. Donc Maliens, comment faire Abela Djeli comment bana peu. Comment bana peu. Abela Djeli comment. Donc, les informations de B ka nyafo Bela Djeli ngena. Tchad ministre des Affaires étrangères au fana démissionné là. Ka ira ka fo, ale te fait ka do janfa là. Ale te fait ka do janfa la Mali contrôle là. Donc a nyafo Malien den Bela Djeli ngena. Ambe yoro mina ko bi. Anya information mi soro ka nyafo Malien ngena. Oni yoro yi. Aywa, ko anga ministre des Affaires, anga premier ministre par intérim. Ame mu nyafo président Assimi ngena, yenanga ta nyafe. Janfa be Mali contrôle la trop. Ame mu nyafo président Assimi ngena. Aka fere sugu beke. Président Assimi ka fere sugu beke. Aka Mali la plus grande base militaire malienne aka ke Mali Nord. Parce que be fe kata Mali Nord la de kata attaque ou ke. Me ka tien de fo ngena wallahi. Aka Mali base militaire chama bla kata Nord la. Sinon nous me fe ko ka baraju u damine de. Nous doit damine. Adama kelen de bena boka u janfa. Mbo fa ngena bi aya klito ala de. Aya klito ora de. Nous ya kedro adama kelen de bena boka Mali janfa. Bon adama Mali janfa dro c'est fini pour le Mali. On te devrait qu'on de keu. Est-ce que tu as vu? Ne que ni taille ta autorité moro ku aviser. Ni lettre mou sebena ne a publié nga page sans fait. Lettre nkono abe les oies portées sur Boko Haram et des Sénégal n'est pas forfait. Les deux groupes terroristes occupent la région du lac de la République centrafrique de lac Nigeria, Tchad et Cameroun et la République centrafrique. Donc quand il faut Bela Djelingena, on a connexion avec la direct donning quoi. Donc quand il faut Malien Bela Djelingena, au cas où les mercenaires terroristes et recrutés par Macron échoueront face à la puissance de feu de l'armée malienne à commettre des crimes de génocide sur le sol malien, nos sources nous informent que l'autre plan serait de massacrer les combattants de Boko Haram et de Seleka dans leur camp, comme le général de Gaulle l'a fait avec les tirailleurs sénégalais à Tcharoy en 1940 au Sénégal. Allah Akbar. Et les corps seront enterrés dans les fosses communes dans une partie du territoire malien. La zone des 3 frontières sera indiquée comme cela. Et les autorités maliennes doivent renforcer la surveillance et rester vigilants. Mon article sera à toi de quoi yoroso. Donc, comment Bela Djeli fla nyakoro na connexion qu'on dira la donner donc bora ka yoro de kala malien dem Bela Djeli ngaba nous ya Boko Haram blakana makoro nge terroriste munu recruter nous yu blakana Mali attaquer ni attaquer manya attaquer échecita uga plan B jumenye ou yerebe France yerebe terrorisme befaga ka befaga ku shudo Mali Nord la ka foko Mali tara ko Mali be ka population civile de faga katla ko truta ko da anku mais ka tien de fois Bela Djeli ngena wallahi donc plan be France bolo ka nya fois Bela Djeli ngena o de nié Bela Djeli ki sigina yi ama nya fo anga autorité mo ngena Mali Nord la u ka mbe sigi coin kan ani France ma kla keleina be 100 meta ne be sa ka soro kelein bi Assimi be koro fa be sa ka kelein to sina kelein ma ban hani bi mais nan be fait en deuna modem nan be fait en deuna modem mbo conseil du président Assimi ma. Et billet lundi 19 septembre 2022. Abela Djeli ya yesano article mu ya ira ko France be fait ka génocide mu préparer Mali contrôle la. An armée be ka sego ke. Ame conseil mu di président Assimi ma. Nambe fait an a reçu keleina. An an jija mogo ni France kasaba fait. Assimi ko be mabwala. Sokono djugu o ka djugu ko fe djugu yi. Adema bora ka déclaration mi ke. Adema be ka France publicité de ke. Parce que Amoromina, nema kara journal konosan noa. Journal mouya sebe, la source, le journal qui dit que Macron est en train de recruter les mercenaires étrangers, c'est le journal maliweb.com. Il y a le journal Mali Actu. Agana dane dans la Canada. Nebe ka kuma mun fo agana dala de. Mais mba journalu toko fo akata journalu la je. Neba kalama ka soro journalu te. Mais abe journal la awabe et réseaux sociaux kelen sa fa awa nya journalu nya publier nga page sans fait. Billahi tinya de do. Neba kalama ka tia kalo kelengi. Mais Ninga fo ou ba foko mbeka mogo jatike parce qu'il va do ama digi ko gelen na quoi bon nanu man digi ko gelen na dron ko gelen de ban soro kuma be donc kuma be fla nyakoro France keleme kataka France ni en krefe jamana do de benala wallahi ala en krefe jamana do France nous benala ou be terrorisme armé nous ye Mali attaqué ala kana Mali chi kabe taka Niger kabe ta terrorisme kele ya Niger sura su dona Mali kono kunu
ani Francis Surasu ne Assimi ya Mali Surasu bla dongo da kata Niger bilahi Francis beta Niger ala wulu u b'a bɛɛ faga ka su don ko Assimi taara Niger mɔgɔw faga u bɛ intervention militaire kɛ sadi u bɛ yɔrɔ min na sisan u bɛ ka ok dɔrɔn de kɔnɔ dɔrɔn u k'u ka avion wuli dɔrɔn ka n'an bombarder bilahi o plan de b'u bolo bi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna pour que o kana kɛ plan 1 bɛɛ ka Assimi supporter bɛɛ ka to Assimi kɔ plan 2 Assimi siyɛ don kulukulu kɔnɔ o ye siyɛtigi ye mais siyɛ i tilen o siyɛ yɛrɛ fana ye Assimi i jugu tɛ Faransi ye i jugu filɛ i kɛrɛfɛ i jugu numéro 1 Mali o ye Adema de bon en tant que e ninnu mɔgɔ ninnu bɛ kɛrɛfɛ n'i ma Adema kɛ ka bi kɛrɛfɛ Adema bɛ tila ka fanga in ta k'i bila ka taa CPI la n bɛ sigi kuma in kan président Assimi n'i ma Adema dégager ka b'i kɛrɛfɛ u b'i gɛn u bɛ na ni Faransi ye u b'aw bɛɛ bila ka taa CPI la Ala k'o kɛ an ka da in ka kuma de an da ye lalidi de walahi bɛɛ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan i bɛ se ka yafa bɛɛ ma o ye tiɲɛ mais bɛɛ ka na an ka kɛ bɛɛ tɛ se ka na ka kɛ hali ni fa ka so cira fa tɛ den bɛɛ tɛ se ka fa dɛmɛ k'a ka so jɔ den kolonw olu bɛ taga u kunfɛ den ɲumanw bɛ to fa kɛrɛfɛ halalaw yɛrɛ wolow olu bɛ to fa kɛrɛfɛ ka fa ɲɛji cɛ bila n bɛ ka tiɲɛ fɔ a ɲɛna Mali denjugu a fɔlɔ-fɔlɔ o ye parti Adema de olu de an ka armée ci olu de an bila kɔfɛ olu de puissance b'olu de la bi ka tɛmɛ bɛɛ kan et regardez les forces de changement olu kelen tɛ Assimi kɛrɛfɛ bi force de changement peut-être 2% mais aw bɛ ka taga ni kɔrɔli i m'a ye erreur bɛ ka kɛ yan a y'a lajɛ dɔrɔn Faransi bɛ ka génocide préparer Mali contre la est-ce que aw b'a dɔn mun bɛ ka est-ce que aw b'a dɔn mun bɛ ka kɛ est-ce que aw b'a gravité dɔn non a ta gravité dɔn sinon mɔgɔ tɛ se k'u tɔngara wele ko non ko Faransi Surasu taara Mali nord la non i k'o fɔ bon e ka ni manamanakanw lajɛ an ka jamana de bɛ ka tila na o de plan de ka tracer n'an m'an kɔlɔsi an bɛ bali mun na dɔrɔn an bɛ Faransi avion ni Amérique avion n'an m'u ye Mali nord la a ka si bɔn tigɛ kɔnɔ ni fagali kɛra ka ɲɔgɔn 2-3 kɛ n'u ma intervention militaire kɛ a ka si bɔn tigɛ kɔnɔ u t'u sara Assimi la parce que autant mɔgɔw tɛ sara i la k'u bɛ tigɛ jamana kan u t'u sara Maliyɛnw na k'u bɛ nalen Mali la u bɛ taga nord la de ka t'u ka base sigi ye parce que Irisiw b'a dɔn Irisiw bɛ Mali kɔnɔ bi kɛlɛ wɛrɛ tɛ c'est la guerre géopolitique parce que Irisiw bɛ Mali kɔnɔ il faut k'olu fana ka na de u gɛnna u ma taga dɛ awa u bɛ fɛ ka na de u bɛ na ni forme jumɛn ye u bɛ na k'a fɔ k'u bɛ na intervention militaire de kɛ voici leur plan o y'u ka plan ye ne kɔni y'a fɔ ne ye bɛɛ lajɛlen c'est à dire que jɔn bɛ ka Assimi nani bɔra ni Assimi nani ne ka miiri la dɔrɔn n b'i bloqué Assimi tɛ nani yan dɛ ayi je pense que nin ye Alassane Ouattara ka mɔgɔ dɔ de donc mɔgɔ mɔnamana ko ja mɔgɔ bolo dɛ an ka président ɲuman an t'o labila mɔgɔ bolo dɛ donc ne kɔni n ta fɔ Assimi ɲɛna Assimi ni ye Segu Tunkara ka fantan kumani mɛ o don n'i m'a mɛn i kɛni ni Adema a tɛ fankelen fɛ Adema bɛ Faransi publicité de la olu de force b'olu de la CNT la Mali yɔrɔ bɛɛ a sociétéw a dugukolo hali kaburu o y'a bɛɛ feere Adema d'a bɛɛ kɛ o Adema Asma bɔr'o la o Adema RPM bɔr'o la o Adema URD bɔr'o la o Adema a bɛɛ bɛ fa la a bɛɛ bɛ ba la olu de filɛ i kɛrɛfɛ dɛ awa puissance bɛ olu de la bi awa en tant que o bɛ ka kɛ ɲɛ tɛ sɔrɔ ko la quoi i m'a ye an ka armée bɛ baara kɛ cogo o cogo dɔ bɛ na ka fɛngɛ c'est à dire que Adema ye communiqué mun kɛ président Assimi kun kan ka bɔ de ka Adema parti ci yɛrɛ de ka bɔ yen n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna wala a tɛ ka da yɔrɔ sɔrɔ ne golo la hali bi ne kɔni bɔra ne ye n ka fantan kumani fɔ an bɛ marche kɛ New York yan nɔ Amérique ka bɛɛ bɛ bɔ New York yan ni Ala n'a kira sɔnna ma an bɛ taa Nations Unies da la an bɛ taa an ka armée supporter an bɛ taga Assimi supporter ko le premier ministre par intérim Ablaye Maïga k'a bɛ nalen New York yan nɔ donc ni Ala sɔnna ma an b'o fana vidéo yira aw la ko le premier ministre par intérim Ablaye Maïga k'a bɛ nalen New York yan nɔ donc n bɛn'o vidéo bɔ k'o yira aw bɛɛ lajɛlen na an ka jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ an y'o de fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna Maliko in bɛ ka allure wɛrɛ ta tuguni dɛ donc Maliens bɛɛ k'i préparer dɛ et bi ye lundi 19 septembre 2022 Maliens bɛɛ lajɛlen k'i préparer la diaspora malienne bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ 42e structure la samedi don bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ 42e structure la à partir de 9h le samedi 24 septembre 2022 Maliens cɛ n'a muso denmisɛnnin makɔrɔba i bɛ Amérique dugu o dugu la bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ 42nd Street and 2nd Avenue donc bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ 42e structure la et 2e avenue na an bɛɛ ka bɔ
anga Assimi photo ba ira anga ira ka fa sa Assimi no fait amunu fana be Amérique amena marché organisé ka Assimi soutenir ni ala sonama samedi menale no be septembre kalo tile muga ani nanima en fana be ta Nations Unies dala ni ala na kira sonama malien be wele lendu ambe président Bala Sissoko fo ya ngorola ambe Poupée Diarra Fatoumata Diarra dit Poupée ambo fana fou donc bela jelen nga ñogon soro 40e surtout là samedi 24 septembre à partir de 9h donc malien quand on a premier ministre Ablaye Maïga fana be kabe na le New York ya no a vidéo fla anga kala Général des Nations Unies à New York. Le colonel Abdoulaye Maïga, le Premier ministre malien par intérim, va y représenter son pays. C'est sa première sortie à l'extérieur du Mali et le programme s'annonce chargé. Correspondance régionale de Serge Daniel. Le discours que doit tenir le colonel Abdoulaye Maïga à New York devant l'Assemblée générale des Nations Unies est quasiment prêt, selon un de ses conseillers. Volonté de Bamako de collaborer avec tout le monde, mais dans le respect de la souveraineté nationale, devrait-il rappeler. Sur place, le Premier ministre malien par intérim rencontrera notamment le secrétaire général des Nations Unies, Antonio Guterres. Ce dernier a annoncé un peu les couleurs dans un entretien accordé à RFI à France 24. Les militaires ivoiriens détenus au Mali ne sont pas des mercenaires, a-t-il notamment déclaré, prenant le contre-pied d'une déclaration du gouvernement malien. La délégation conduite par le Premier ministre à New York prêtera une oreille attentive à plusieurs autres réunions qui doivent se tenir en marge de l'Assemblée générale. Citons par exemple une rencontre initiée par les Nations Unies et l'Union africaine dont le Mali est suspendu depuis le coup d'État du 18 août 2020. À New York, en principe, une autre réunion, celle des pays membres de la communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, se tiendra également sans la participation du Mali. Serge Daniel, Dakar, RFI. Donc, Abala Djele Nkouma Messan, le Premier ministre, Kabe dans le New York, il y a non. Ah, ala, au moins, il faut que Shogel nana kana français la dibia. Je répète encore. Ah, là, avec la Maïga Noubora Soni Alibert, les guerriers. Ah, non, Malion, ayasiki Ablaye Maïga fana bena yoro la maka ay non ayasiki to la kala jotoro donc malien ama ngini malien diaspora befe beka bo New York kono ya kana président Assimi soutenu kaira aula ko Guinée président fana ko kabe Assimi fede la Guinée président a bora aya ira kabe Assimi fait Guinée président e comment fo angala me ñoko fait. Merci. On est ensemble. Nous sommes tous des soldats, on connaît bien sûr nos réalités et les problèmes qu'on a. Le but pour nous, c'est de trouver des solutions aux différents problèmes. Des problèmes qui sont notre héritage aussi, qu'on assume pleinement. D'abord, avant, je voudrais dire à ceux qui sont en MCO, en mise en condition opérationnelle, pour la mission au Mali, de se concentrer, de se préparer et aussi d'être prêt à défendre le Mali, d'être prêt à continuer sur la trace de nos aînés qui est le panafricanisme et assumer aussi ce panafricanisme-là. Notre position avec le Mali, nous l'assumons et parce que le Mali, c'est un pays frère. Nous sommes depuis le début de la crise au Mali, nous allons rester jusqu'à la fin de la crise pour aider nos frères maliens. Et nous avons des frères aujourd'hui qui sont à Kidal, que certains parmi vous ont... Donc, ne Guinée président di kabe Mali ko, kabe Assimi ko, bébé ka Assimi fasada bi, bébé ka Assimi tantôt bi. Président Assimi alaka kima chier, voilà ne bi fait trop président Assimi voilà. Et puis hina de benna quoi, il joue ka trop joue, il a tellement joué ba Assimi non fait. Malion, Mali, c'est-à-dire Mali waluju bemba de la befe. Na bisa ka urudi mi ka Assimi. Ne sarane non de. Wallahi billahi. Ha joué be tcheko, joué me et puis Assimi rete ka mun famia. Assimi joué fu me Mali yere de kono katema hali francika. C'est-à-dire ni Assimi ba joué saraka botora ka di adema ima. Adema madri ka ta opposition na. Abenanga jena teke che. Maka chende fo ngena. C'est-à-dire Assimi joué fle adema de Assimi joué fini. Voilà, ala ni ne fanga ta dongo do numa Assimi blaga ta CPI la na tongora de aka foko nyamogo de ta tofle ni adema fanga ta dongo do numa Assimi di francima numa franci wole kana Mali kono aka foma ko tout babo kuma la ora la ka barka do malla Assimi ngani bi fe mais nta adema nta fe di nta adema fe bi nta fe shini awante kelenye fana ne ra somo ko ba adema na de ntendo wala de ne ra no ne somo ko chema bala mais Mali kadne ka teme ne re ka kuma tene somo ko ma abenna la che
ala kɔfɛ ne ma kɛn fɛn foyi fɛ ka tɛmɛ Mali kan ala kɔfɛ ni ala na kira bɔra la ne ma kɛ fɛn foyi fɛ ka tɛmɛ Mali kan ni ala bɔra ne bɛ Mali de fɛ Mali o ye jɔn ye o y'i fa ye Mali ye jɔn ye Mali y'i ba ye Mali ye jɔn ye Mali y'i muso ye Mali ye jɔn ye Mali y'i denw ye n'i ko i bɛ Mali fɛ kɔrɔ i b'i fa fɛ i b'i ba fɛ i b'i somɔgɔ bɛɛ fɛ o b'a yira k'a fɔ ala kɔfɛ i kan ka kɛ Mali fɛ i fa bɛ Mali kɔnɔ i ba bɛ Mali kɔnɔ i yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ awa an ka kɛ Mali fɛ ala dɔrɔn de ye mansaw ka masa ye an b'ale de bato n'ale bɔra ye fɛn foyi tɛ bato ni ala tɛ awa an b'an ka ba Maliba in de fɛ n b'a deli ala fɛ ala ka barika don président Assimi i la ala ka k'i ma sima ye ala kama président Assimi Aïcha Koné wele Côte d'Ivoire an b'a ɲini président Assimi fɛ n bɛ sigi nin yɔrɔnin kan n y'a kuma ni fɛ n ka vidéo tɛmɛlen na bi ye samedi 19 septembre 2022 n y'a fɔ n ka vidéo tɛmɛlen n ko président Assimi Aïcha Koné wele i ka nationalité malienne d'a ma i ka honorer devant les yeux du monde i b'a ye diɲɛ mɔgɔba bɛɛ b'i fasa dali daminɛ sisan wallahi n bɛ ka tiɲɛ de fina président Assimi ne kan t'a dɔn mɔgɔ min bɛ k'i conseiller dɛ Aïcha Koné ka e fasa da o ka nɛni ivoirien dɔw bolo gouvernement ma bɔ ka message kelen bila o la ka ala remercier une star internationale et panafricaine président Assimi bon an b'a dɔn yɔrɔ wusulen don attaque bɛ fan bɛɛ o ye tiɲɛ mais kana ɲina quoi il n'est pas tard mais a kɛ c'est bon pour toi n bɛ dan o dɔrɔn de ma n tɛ fɛ ka don détail dɔw la i jija i ka Aïcha Koné i ka nationalité malienne d'a ma hali ni m'o kɛ hali ni ma kɛ ne ta cogo la ko dɔ kɛ mun b'a yira ko tu es reconnaissant envers Aïcha Koné président Assimi mɔgɔ mɔgɔ bɛ mɔgɔ wari ɲuman dɔn ala bɛ dɔ fara i ka ko kan de mɔgɔ mɔgɔ tɛ wari ɲuman dɔn ala b'i lajigin dɛ ne kɔni bɛ conseiller ni kɔni d'i ma i ka baara kɛ ni force de changement fana ye il y a Soufi Bilal il y a M5 RFP il y a Yerewolo Debout sur Rempart il y a Mouvement Victoire et Gloire GPM Korema de Dr Alaï Bokoum et CPM de Dr Alaï Bokoum CPM de voilà bien lundi 19 septembre 2022 ne gongo mardi donc CPM de Dr Alaï Bokoum ani mouvement caman be non Bouye Vision Jamil Bitar ka mouvement caman quoi les commerçants du marché et Bouye Vision mogo ani mogo caman président Assimi ol de bora le 14 Dr Alaï Bokoum yere ni coordinateur au Boli là le 14 janvier passé donc tadine bi ni kobe bi président Assimi ini force de changement ikolu gere ka côté bela ol de bi se ki sauver ol de bi se ka Mali sauver wallahi nunu ni adema mogo nti fe u te Mali fe u ta la fe u ta kra fe awa nu ye fanga sɔrɔ bibla ka taa CPI la bɔra kuma la ala ka hakili ɲuman di anw ni aw ma aw autorité de transition an ŋɛni b'aw kɔ ala ka barika dɔw la a k'an bɛn